It's the honor of my life to accept your nomination for Vice President of the United States. Kunu États-Unis, démocrates ka politique ton ka ɲɔgɔn ɲɛba sabana in senfɛ Chicago n'u ko 3e convention démocrate u ka ɲɛma dankan Tim Walz n'a sugandira Kamala Harris fɛ y'a nisɔndiya jira alamisa don Tim Walz y'a kandi ka sɔnna ka kɛ ɲɛma dankan ye o kɔrɔ ni Kamala Harris mana se sɔrɔ novembre kalo nata jamana kuntigi kalata la ale de bɛna kɛ États-Unis jamana kuntigi dankan ye. For 4 years of strong historic leadership. Wala Tim Walz ka kumaw kɔnɔ Chicago lajɛba in senfɛ a kumana a yɛrɛ kan kosɛbɛ janko a ye san 24 min kɛ États-Unis kɛlɛbolo kɔnɔ a kumana a fakɛ kan n'a fana ye sɔrdasi kɔrɔ ye. Tim Walz n'a si bɛ san 60 la k'a ye lakɔlin karamɔgɔya kɛ ani a kɛra tɔlantanaw dege karamɔgɔ ye États-Unis. Beautiful, simple reason. We love this country. Walz ka kumaw kɔnɔ fana a sinsina badenya ni kɛlɛya kan Ameriki jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. K'u mana se sɔrɔ jamana kuntigi kalata in na u bɛna taxi nɔgɔya se tɛ minnu ye kosɛbɛ. Minnesota mara ɲɛmɔgɔ Tim Walz a dɔnnen don ni tiɲɛfɔ de ye ani k'a tilennen don a ka baaraw hokumu kɔnɔ. A y'u kasina jamana kuntigi kɔrɔ n'o ye Donald Trump ye n'a ka politiki tɔn kɔrɔmatigɛ kosɛbɛ. And for inviting me to be part of this incredible campaign.